DMS TV jabarani filabagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na aw minnu sigilen bɛ ka DMS TV ka jabarani lajɛ an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ka fɔ ɲɛna ko bi an ma ka walanda kan n'o DMS TV ka walanbulon bɛ DMS TV school o kɔrɔ a yira m'a fɔ ɲɛna dɔgɔkun an bɛ wele bila Aziz Traoré ma ale kana pour que an bɛ se ka bakuruba dɔ ta k'o fɔ an ka kan na pour que a bɛ se ka faamuya cogoya min na ni ko an ka kan o ye bamanankan ye parce que n'i y'a jateminɛ an bɛɛ lajɛlen an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bamanankan de la wa an b'a fɛ o de fana ka don ba la pour que jamana kɔnɔdenw fana an bɛ se ka an disi gosi ni o ye cogoya min na ka an ka fɛn caman ko la i n'a fɔ n'o o ye kalan yɛrɛ ye ni DMS TV direction ni Aziz Traoré bolo di ɲɔgɔn ma ka o ko la pour que an bɛ se k'o lawaleya cogoya min na donc m'a yira la tuguni ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka to a sigiyɔrɔ la an mana kɛ Mali kɔnɔ bien Mali kɔ kan an ka foli bi aw bɛɛ lajɛlen ka yira la ko bi an ye Aziz wele an bɛna kuma min kan o ye division ye ou bien ni an b'a fɔ an ka bamanankan na ko tilali donc an bɛna bi an bɛna o de fɛsɛ pour que aw bɛ se k'o faamuya cogoya min na k'a fɔ olu fana bɛ se ka kalan an ka kan na cogoya min na donc an b'a fɔ aw bisimila tuguni DMS TV school la ou bien DMS TV ka walanbulon la Aziz n'u la. Ba n'u la. An ɲɔgɔn sɔrɔ bi tuguni n y'a fɔ cogoya min na an bɛna kuma division kan n'o ye nanzarakan mais an yɛrɛ ka kan na komi an bɛ DMS TV walanbulon la n'o ye tilani ye donc sɔnni daminɛ fana cɛ n'a y'a sɔrɔ ni folikan dɔ fana b'i bolo ka ɲɛsin a lajɛbagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu b'an wele Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko ja ninnu b'u dɛmɛ kosɛbɛ an b'u fo parce que n'u b'an wele k'o f'an ye o bɛ timinandiya don an na effectivement an b'u fo ka waleɲumandɔn na kosɛbɛ voilà donc bi an tun ye ka kɔrɔ an ye farankali kɛ kafoli dɔbɔli sigiyɔrɔmali donc bi an bɛna clanli de la n'o ye division ye i m'a ye ne yɛrɛ sɔrɔ bamanankan na clanli n'a taamasiyɛn ye donc n y'a fɔ n ko ani diɲɛ ka taamasiyɛnw danfaraba tɛna k'u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛ clanni ko fɔ nin fana b'a ko fɔ effectivement voilà donc n'a ye nin yɔrɔ o yɔrɔ nin bɛ clanni de ko fɔ o tɛ voilà clanni na yɔrɔ dɔw b'a la olu kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'a daminɛ kilasi fitininw na ka yɛlɛ a bɛ sɛbɛn tan A o ye hakɛ dɔ ye a bɛ se ka kɛ 50 100 1000 50 voilà k'o tilan y'a ye B la a bɛ bɛn tɛ a tɔ n'u b'a fɔ o ma ko R donc an b'a fɔ a tɔ ye nin ye o tɛ. Donc, français, là, on veut dividende, diviseur, quotient, reste. Mais bamanakana, ni klanta, min kanga clan. Klanta, min kanga clan. Klanda, akanga klanda mina. Na kanga clan hake mina de. On est klanda. Ni hake, ni clani kara bébé hake min soro. Bébé min soro. Ni toy. Misala, ni tan clani ni eflala. N'i ye tan tila ni e fila la an bɛɛ bɛ duuru sɔrɔ a tɔ bɛ to fu n'i ye kɔnɔntɔn tilan ne ni e la i b'a ye e bɛ an bɛɛ bɛ gɛrɛ naani a tɔ bɛ to kelen voilà donc nin ye tilani yɔrɔ fɔli ye mɔgɔw ye tilanta tilanda hakɛ ani tɔ min bɛ to tilani kɔfɛ voilà maintenant tilani bɛ kɛ cogo min na an bɛ n'o misali di mɔgɔw ma tilani min bɛ kɛ ni tilanda kelen ye misali la an b'o kɛ mɔgɔw k'a kɛ to fɔlɔ donc tilali min bɛ kɛ ni klanda kelen ye donc ça c'est comme division à un seul diviseur klanda kelen donc o kɔrɔ ye yan den kelen dɔrɔn de bɛ yen maintenant an bɛ taa n'o misaliw ye n b'a ta sisan 20 an b'a sɛbɛn a dalen fɔlɔ k'o tilan fila la o bɛ bɛn joli ma 6 an bɛ n'o tilan 3 la o bɛ bɛn joli ma 40 an bɛ n'o tilan 5 la a bɛ bɛn joli ma ani 88 an bɛ n'o tilan
kɔnɔntɔ la jama k'a lajɛ kalan in dɔrɔn an b'a kɛcogo dɔrɔn de yira bon n bɛ nin kɛ fɔlɔ mɔgɔw k'a lajɛ 6 an bɛ n'o tilan 3 la i y'a ye A o filɛ nin ye B o filɛ donc tilanta tilanda a bɛna tilan 3 de la 6 a bɛna tilan 3 de la o tɛ n'i b'a kɛ i b'a lajɛ nin tɛ kelen dɔrɔn ye yan nin ye kelen dɔrɔn ye yan o tɛ i b'a fɔ 6 kɔnɔ 3 sigiyɔrɔma joli bɛ yen 6 kɔnɔ 3 sigiyɔrɔma joli bɛ yen dans 6 il y a combien de fois 3 donc 6 kɔnɔ 3 sigiyɔrɔma joli bɛ yen i n'a fɔ kelen fila 3 kelen fila 3 nin ye 3 sigiyɔrɔma 1 nin ye 3 sigiyɔrɔma 1 wɛrɛ kelen fila 3 4 5 6 n tɛ 6 ye jama yɛrɛ k'a lajɛ nin ye 6 ye nin 6 in ye 3 sigiyɔrɔma joli 3 sigiyɔrɔma 1 3 sigiyɔrɔma 2 nin kɔrɔ de ye ko 6 kɔnɔ 3 sigiyɔrɔma 2 de bɛ yen i bɛ 2 ta o tɛ 2 sigiyɔrɔma 3 o bɛ bɛn min ma i b'o bila duguma a bɛ bɔ nin na n bɛ segin a kan 6 kɔnɔ 3 sigiyɔrɔma joli bɛ yen 2 sigiyɔrɔma 3 o bɛ bɛn 6 ma o bɛ bɔ nin 6 in na o tɔ ye joli 6 k'o dɔgɔya ni 6 ye a tɔ ye fu donc nin jate b'a jira ko n'i ye 6 tilan 3 la a bɛ bɛn 2 ma a tɔ bɛ to fu nin kɔrɔ ye anw ka A o ye 6 ye B o ye 3 ye Q o ye 2 ye T o ye fu ye parce que tɔ min bɛ to tilanni kɔfɛ o ye fu de i y'a ye 2 de bɛ yen donc n'i y'o jate minɛ i n'a fɔ tilanni na sisan an ye sigiyɔrɔmali ani dɔbɔli min kɛ donc olu fana bɛ mɔgɔ dɛmɛ tilanni fana na tilanni fana kɛ o de la n y'a daminɛ ka foli la dɔbɔli sigiyɔrɔmali tilanni sabula o bɛ don ɲɔgɔn kɔnɔ ten de tilanni de kɔnɔna na an mago bɛ dɔbɔli la an mago bɛ kafoli la an mago bɛ sigiyɔrɔmali la an bɛ n'a ye nin na an bɛ na 20 an bɛ n'o tilan 2 la yan jateden 2 ye yan nka yan 1 don o de la an y'a fɔ ko tilanni min bɛ kɛ ni tilanta 1 ye o kɔrɔ ye un seul diviseur tilanta 1 dɔrɔn de bɛ yan e b'a lajɛ nin fɔlɔ ani nin ni min ka ca i y'a mɛn ni nin ka ca ni nin ye i bɛ dan jateden 1 ma i bɛ 1 de sugandi mais ni nin ka dɔgɔ ni nin ye i bɛ jateden kɛ 2 ye misali la sisan ni 1 tun bɛ yan an ka lajɛ n tɛ 2 ye 1 ni 2 jumɛn ka ca 2 de ka ca donc o kɔrɔ ye 1 kɔnɔ 2 ɲɔgɔnna t'o kɔnɔ o kɔrɔ ye 1 ka dɔgɔ f'an ka na fo 2 la donc i m'a ye 12 2 siɲɛ hakɛya dɔ bɛ sɔrɔ o kɔnɔ ɲɛ b'a la o tɛ voilà donc comme misali to ye misali ye 20 ye n'an bɛna n yɛrɛ ko misali dɔ dilan ok voilà a bɛ bɛn an bɛn'o misali fana kɛ donc an y'a ye 2 o ni 2 ye 1 o kɔrɔ ye 2 kɔnɔ 2 siɲɛ hakɛya dɔ bɛ sɔrɔ donc an bɛ 1 dɔrɔn de ta n bɛ jateden 1 ta donc n bɛ 1 ta 2 siɲɛ joli b'o kɔnɔna na 1 i b'o 1 sɛbɛn donc i ye min sɔrɔ i b'o sigiyɔrɔma nin na 1 sigiyɔrɔma 2 o ye 2 ye i b'o bɔ nin na o tɛ 2 k'o dɔgɔya ni 2 ye a tɔ bɛ to fu yala jateden wɛrɛ bɛ yan nɔ an b'o lajigin a bɛ kɛ ten de donc fu 2 siɲɛ joli b'o kɔnɔna na fu sigiyɔrɔma 2 o ye fu ye ka fu dɔgɔya ni fu ye o ye fu ye donc nin b'a jira n'i ye 20 tilan 2 la a bɛ bɛn 10 ma a tɔ bɛ to fu ye dividende diviseur quotient reste o tɛ an y'a kɛ cogo di
mugan k'o tilan 2 la an b'a lajɛ jateden min bɛ daminɛ na n'o ka dɔgɔ ni nin ye dɔrɔn i bɛ jateden kɛ 2 ye mais ni nin ye 1 ye walima a ka ca ni nin ye fɔlɔ min bɛ yan n'o ni nin ye 1 ye wali n'a ka ca ni nin ye i bɛ dan 1 ma 2 ni 2 ye 1 ye o de la an danna 1 ma o tɛ donc 1 2 sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ 1 2 sigiyɔrɔma 1 o bɛ bɛn 2 ma an bɛ 2 bɔ 2 la o ye fu ye o tɔ tɛ fu ye an bɛ fu lajigin donc fu 2 sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ fu sigiyɔrɔma 2 o bɛ bɛn fu ma an bɛ fu bɔ fu la donc nin jaabi ye 10 ye bon yan'an bɛ taa ɲɛfɛ kosɛbɛ walasa i ka da la k'i ka tilani fana sɔrɔ i n'a fɔ an ye sigiyɔrɔma i ta kɛ cogo min na walasa i ka da la k'i ye tilani sɔrɔ o bɛ tilani fana na quoi o bɛ tilani fana na an bɛ taa ni nin bɛnkan ye an b'a sɛbɛn ko a o bɛ bɛn i bɛ b i ka tilanda a bɛ tilanda min na k'o sigiyɔrɔma bɛɛ bɛ hakɛ min sɔrɔ ka tɔ fara o kan n'i ye nin sigiyɔrɔma nin na ka tɔ fara o kan n'a bɛnna nin ma o kɔrɔ i ka tilani ɲɛna n'a ma bɛn nin ma o kɔrɔ i ka tilani ma ɲɛ misali la an bɛ na yan nɔ an bɛ ko 6 ko bɛ bɛn b o ye joli 3 o sigiyɔrɔma 2 ka joli fara a kan fu 6 bɛ bɛn 2 sigiyɔrɔma 3 6 ka fu fara o kan 6 i y'a ye 6 bɛ bɛn 6 ma o kɔrɔ ye nin tilani ɲɛna i yɛrɛ bɛ nin kɛ i ka budɔn kan k'a sɔrɔ i ka papier ma di école maître ma fɔlɔ an bɛna nin fana ta tiɲɛ yira 20 o bɛ bɛn 2 sigiyɔrɔma 10 ka fu fara o kan 20 bɛ bɛn 2 sigiyɔrɔma la ni an ko ni fu bɛ yen n ka bɛ mun kɛ an bɛ jateden ninnu sigiyɔrɔma ɲɔgɔn na dɔrɔn fu hakɛ min bɛ yen k'o sɛbɛn 2 sigiyɔrɔma 1 o ye 2 ye an bɛ nin fu in lajigin ka nin fu in fara a kan donc 20 k'o fara fu kan o bɛ bɛn 20 ma donc 20 bɛ bɛn 20 ma o kɔrɔ ye nin fana tilani sɔrɔ la an bɛ na yan 40 an bɛ n'o tilan 5 la a bɛ faamu a bɛ faamu an ko cogo di an b'a lajɛ jateden fɔlɔ ani nin jumɛn ka ca nin de ka ca n'a ye nin ka ca ni nin ye o tɛ se ka kɛ donc an bɛ 2 ta an bɛ 2 fara an b'a fɔ an bɛ 2 ta donc a bɛ kɛ 40 40 5 siɲɛ joli b'o kɔnɔna na donc mɔgɔw bɛ u b'a fɔ ma ko table de multiplication sigiyɔrɔmali u b'o fɔ 5 sigiyɔrɔma 1 5 5 sigiyɔrɔma 2 10 5 sigiyɔrɔma 3 15 5 sigiyɔrɔma 4 20 5 sigiyɔrɔma 5 25 5 sigiyɔrɔma 6 30 7 35 8 maa ɲɛ b'a la bon 9 45 i m'a o tɛmɛna a la donc 8 de ka ɲi n'a b'a ta a b'a kɛ min bɛ bɛn a ma walima a ka dɔgɔ n'a ye min bɛ tɛmɛ a kan o ko tɛ i m'a ye n'an ye 5 sigiyɔrɔma 8 o ye 40 nka 5 sigiyɔrɔma 9 o ye 45 ye i m'a ye 45 o tɛmɛna nin na o ka ca n'a ye o kɔrɔ ye 9 ma ɲi 8 o bɛ bɛn a ma donc 8 de ka ɲi 8 sigiyɔrɔma 5 o bɛ bɛn 40 ka 40 bɔ 40 na o tɔ ye fu an y'a kɛ yan nɔ ka moyen bila k'a lajigin walasa k'a jira mɔgɔ la a bɛ kɛ ten mais taalen ɲɛfɛ a bɛ se ka bɔ a la siɲɛ 1 hali ni ma sɛbɛn voilà 40 k'o bɔ 40 na a tɔ ye fu ye donc o kɔrɔ ye nin ye nin bɛ bɛn 8 ma tɛ yan 1200 k'o tilan 5 la 1200 k'o tilan 5 la an k'a lajɛ jateden fɔlɔ min bɛ yan o ye 1 ye o ka dɔgɔ ni 5 ye o tɛ se ka kɛ an bɛ 1 wɛrɛ fara a kan donc an b'a yɛrɛ sɔrɔ fo 12 o kɔrɔ o ka ca ni 5 ye o bɛ se ka kɛ ɔ 12 kɔnɔ 5 sigiyɔrɔma joli bɛ yen
duuru sigiyɔrɔma kelen o ye duuru ye duuru sigiyɔrɔma fila o ye tan ye duuru sigiyɔrɔma saba o ye tan ni duuru ye i ɲɛ b'a la saba dɔrɔn an tɛmɛna o tɛmɛna donc an bɛ jigin ka na duuru sigiyɔrɔma fila fila sigiyɔrɔma duuru o ye tan ye ka tan bɔ tan ni fila la tan ni fila ka tan bɔ o la a tɔ bɛ to fila an bɛ nin lajigin o fu ye o b'a kɛ 20 ye 20 duuru siyɛn joli bɛ sɔrɔ o kɔnɔ duuru sigiyɔrɔma saba tan ni duuru duuru sigiyɔrɔma naani 20 duuru sigiyɔrɔma duuru 25 25 tɛmɛna donc duuru sigiyɔrɔma naani de ka ɲi naani sigiyɔrɔma duuru o bɛ bɛn 20 ma ka 20 bɔ 20 na tɔ bɛ to fu ye an bɛ duuru in lajigin donc nin ye nin fu ye nin ye nin i y'a ye duuru siyɛn joli b'o kɔnɔ donc duuru bɛ bɛn duuru sigiyɔrɔma joli ma duuru sigiyɔrɔma fu o ye fu ye duuru sigiyɔrɔma kelen o ye duuru ye duuru sigiyɔrɔma fila tan an tɛmɛna donc duuru sigiyɔrɔma kelen de ka ɲi kelen sigiyɔrɔma duuru ka duuru bɔ duuru la o fu ye donc o kɔrɔ ye nin tilani in jaabi de nin ye 1000 ni duuru n'i y'o tilan duuru la a bɛ bɛn 200 ni 41 ma 241 i y'a ye alors ninnu misaliw bɛ faamu n'o bɛ faamu an bɛ na yan 88 k'o tilan 9 na a bɛ bɛn joli ma 8 ka dɔgɔ ni 9 ye an bɛ taa fo jateden 2 la 88 k'o tilan 9 la an ka taa 9 sigiyɔrɔma duuru o ye 45 9 sigiyɔrɔma 7 o ye 40 63 o tɛ 9 sigiyɔrɔma 8 o ye 56 9 sigiyɔrɔma 9 taa fo 81 ni 1 9 sigiyɔrɔma 9 tɛ 81 ni 1 ok 9 sigiyɔrɔma 10 o bɛ taa 90 na o bɛ taa 90 la o ka ca n'a ye donc 9 sigiyɔrɔma 9 o de ye 81 ni 1 donc 9 ka ɲi 9 sigiyɔrɔma 9 81 ni 1 k'o dɔgɔya ka o bɔ 88 na 88 ni 1 an b'o bɔ 88 na n'a fɔ a filɛ tɛ 8 k'o dɔgɔya ni 1 ye 8 k'o dɔgɔya ni 8 ye fu donc 88 k'o tilan 9 la a bɛ bɛn 9 ma a tɔ bɛ to 7 an bɛna lajɛ n'o ye tiɲɛ ye n'an ma fili dɛ an bɛ nin sigiyɔrɔma nin na ka nin fara a kan 9 sigiyɔrɔma 9 an ko ko bɛ bɛn 81 an bɛ tɔ in fara o kan donc a bɛ bɛn 88 a bɛnna nin ma o kɔrɔ ye nin jaabi nin ɲɛna o jaabi ka ɲi donc ninnu tun ye ka tilani kɛ ni tilanda den kelen ni tilanda ye den kelen dɔrɔn un seul diviseur nin tun ye o ye bon a bɛ se ka janya ka tɛmɛ hali nin yɛrɛ kan voilà voilà misali la sisan n'u y'a d'aw ma tan o bɛ bɛn joli ma o tɛ an ka taa 9 7 3 fu 1 an bɛ n'o tilan 6 la an b'a lajɛ min bɛ daminɛ na yan o ka ca yɛrɛ ni 6 ye mɔgɔ k'a dɔn ninnu an y'u ta an kunfɛ de kɛ quoi kɛcogo dɔrɔn de don o kɔni i mana ta cogo cogo voilà an bɛ jateden 1 ta 9 6 siyɛn sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ 1 parce que 6 sigiyɔrɔma 2 o ye 12 o ka ca ni 9 donc 1 6 sigiyɔrɔma 1 6 9 ka 6 b'o la a tɔ bɛ to 3 an bɛ 7 jigin joli 6 sigiyɔrɔma joli o de bɛ bɛn 37 ma walima a ka dɔgɔ n'a ye n'i y'a ta k'a lajɛ
wɔɔrɔ sigiyɔrɔma wɔɔrɔ o ye 36 wɔɔrɔ sigiyɔrɔma 7 o bɛ taa fɔ 42 42 o ka ca ni donc wɔɔrɔ sigiyɔrɔma wɔɔrɔ de bɛ surunya la o tɛ donc wɔɔrɔ sigiyɔrɔma wɔɔrɔ k'o sigiyɔrɔma wɔɔrɔ o bɛ bɛn 36 ma n'i y'o bɔ 37 la a tɔ bɛ to kelen an bɛ 8 an b'o jigin a bɛ kɛ 18 18 wɔɔrɔ sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ wɔɔrɔ sigiyɔrɔma 2 12 wɔɔrɔ sigiyɔrɔma 3 18 wɔɔrɔ sigiyɔrɔma 4 24 24 ka ca ni donc an bɛ jigin dɔɔni wɔɔrɔ sigiyɔrɔma 3 de ka ɲi 3 3 sigiyɔrɔma wɔɔrɔ o ye 18 18 ka 18 b'o la a tɔ bɛ to fu ye an bɛ 3 jigin 3 wɔɔrɔ sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ donc fu wɔɔrɔ sigiyɔrɔma fu de bɛ 3 kɔnɔ an bɛ fu bila yan ka fu sigiyɔrɔma wɔɔrɔ la o ye fu ye 3 ka fu b'o la a tɔ ye 3 o 3 kelen an bɛ nin fu in lajigin o y'a kelen 30 ye 30 kɔnɔ wɔɔrɔ sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔna na wɔɔrɔ sigiyɔrɔma wɔɔrɔ o ye 36 ye o kɔrɔ o ka ca wɔɔrɔ sigiyɔrɔma 5 o ye wɔɔrɔ sigiyɔrɔma 5 tɛ 30 ye 30 donc o kɔrɔ ye 5 ka ɲi wɔɔrɔ 5 sigiyɔrɔma 6 30 ka 30 bɔ 30 la o tɔ bɛ to fu ye an bɛ kelen jigin kelen kɔnɔ wɔɔrɔ sigiyɔrɔma joli bɛ yen nɔ fu a tɔ bɛ to o bɛɛ la kelen o kɔrɔ ye kelen fila saba kelen fila saba voilà 1900 78 kɛmɛ 301 n'i y'o tilan 6 la a bɛ bɛn 1000 63 ani 50 a bɛ bɛn o de ma donc n'i ye nin sigiyɔrɔma nin na ka nin fara o kan n'a ma bɛn nin ma o kɔrɔ ye a ma sɔrɔ 6 sigiyɔrɔma fu o ye fu ye n'i ye kelen fara o kan o kelen filɛ 6 sigiyɔrɔma 5 30 o tɛ 30 ye n bɛ fu sɛbɛ n bɛ 3 minɛ 6 sigiyɔrɔma fu o ye fu ye ka 3 fara o kan o y'o 3 ye 6 sigiyɔrɔma 3 18 n bɛ 8 sɛbɛ n bɛ kelen minɛ 6 sigiyɔrɔma 6 36 n bɛ kelen fara o kan 37 n bɛ 7 sɛbɛ n bɛ 30 minɛ 6 sigiyɔrɔma 1 o ye 6 ye 6 ka 3 fara o kan 9 ye donc nin bɛ bɛn nin ma o jate sɔrɔlen sɔni karamɔgɔ yɛrɛ k'a corriger sani karamɔgɔ yɛrɛ k'a corriger o y'a ɲɛnabɔlen bon m'a dɔn i ye fu ta in kɛ yɔrɔ min na mɔgɔ caman min i b'a sɔrɔ o ɲinɛna kɔ i ye 3 jigin yɔrɔ min na 3 est ce que o bɛ se ka tilan 6 ɲɔgɔn cɛ caman bɛna jɔ yɔrɔ la o m'a kɛ cogo di a bɛ kɛ cogo di mais i ye fu ta m'a dɔn hali minnu bɛ k'a lajɛ sisan caman bɛna fɔ ko ɲinɛna yɔrɔ kɔ donc ka tilani kɛ ni jateden gɛrɛgɛrɛw ye o kɔrɔ ye gɔrɔtɛmi ninnu na o tilani bɛ jɔ yɔrɔ la yɔrɔ min na ni tɔw ka dɔgɔ ni nin ye i ɲɛ b'a la jateden foyi wɛrɛ tɛ nin kɔfɛ an sera kelen ma yan nin ka dɔgɔ ni nin ye donc jateden nin bɛ jɔ yan nɔ mais ni maa min bɛ fɛ ka taa n'a ye ɲɛfɛ i bɛ diyagoya sisan ka gɔri de bila yan ka 0 kelen fara a kan donc o y'a tagalen ye cogo wɛrɛ la tuguni donc an bɛ dan yan nɔ ɲɛ b'a la bon an ye nin jateden nin tilani fɛn fɛn kɛ a bɛɛ kɛra ni tilanda kelen de ye hakɛ kelen dɔrɔn de tun b'a bolo a bɛ tilani bɛ kɛ ni min ye an bɛna taa sisan ni tilanda ye 2 ye voilà an b'a ɲini jama fɛ u ka ja ninnu cari u k'a yira u denw na école-maître yɛrɛ bɛ se k'a ta i bɛ taa sɔrɔ division kɛcogo école-maître b'a dɔn mais k'a dɔn bamanankan na ko nin ye tilanda ye u bɛ se ka gɛlɛya kelen kelenni ma donc u k'a dɔn nin ye tilanta ye tilanda hakɛ ani tɔ donc a kɛcogo tɛ falen voilà mɔgɔw ye nin ye olu yira donc min bɛ kɛ ni tilanda 2 ye tilanda 2 o bɛ i n'a fɔ 2 diviseurs 2 diviseurs misali la ni ye an bɛ n'o tilan 21 na o bɛ joli ma mɔgɔw k'a dɔn an b'a wala an bɛ ka ta kɛcogo dɔrɔn pour que a bɛ faamu cogoya voilà
donc ni tilanta ye 2 ye a bɛ kɛ cogo di an bɛna kɛcogo kelen in de don ka tilan 21 na 780 an bɛna o tilan 21 na a bɛ kalan cogo di a kalan cogo lajɛ dɛ 780 ani 80 21 k'o tila 21 na o tɛ voilà donc an b'a lajɛ jateden fɔlɔ nin ye joli 7 o ka dɔgɔ ni 21 donc an bɛ taa fo 2 la an bɛ taa 2 la a bɛ kɛ 78 ni 8 ani 21 i y'a ye yan cayara donc an bɛ jateden ta fo 2 donc 78 ni 8 k'o tila 21 na donc an bɛ na 78 ni 8 kɔnɔ 21 sigiyɔrɔma joli bɛ yen walima 7 kɔnɔ 2 sigiyɔrɔma joli bɛ yen n bɛ segin a kan 780 ani 80 k'o tila 21 na o tɛ an bɛ na 7 o ka dɔgɔ ni 21 an bɛ na 2 la 78 ni 8 o cayara ni 21 donc an bɛ jateden 2 de ta donc 78 ni 8 21 sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ walima i bɛ kɔfɛta 1 bila yan ka 1 bila yan walima 7 kɔnɔ 2 sigiyɔrɔma joli bɛ yen i y'a ye donc an b'a jateminɛ nin de fɛ 7 kɔnɔ 2 sigiyɔrɔma joli bɛ yen 3 parce que 2 sigiyɔrɔma 3 o ye 6 ye o bɛ se ka bɔ nin na mais n'i y'a kɛ sisan 2 sigiyɔrɔma 4 8 o ka ca ni nin ye donc 3 de ka ɲi 3 donc ni 3 min taara a bɛ sigiyɔrɔma kɔfɛta in na fɔlɔ k'o bɔ nin kɔfɛta in na k'a sigiyɔrɔma ɲɛfɛta la k'o bɔ ɲɛfɛta la 3 sigiyɔrɔma 1 o ye 3 o tɛ o ye 3 ye 8 ka 3 b'o la a tɔ bɛ to 5 o tɛ 3 sigiyɔrɔma 2 6 7 ka 6 b'o la tɔ bɛ to 1 an bɛ fu jigin donc a kɛra 150 k'o tila 21 na o de ɲɛ b'a la an ko tilani bɛ dan yɔrɔ la fo ni tɔ dɔgɔyara yɔrɔ min na ni nin ye mais yɔrɔ tɔ ma dɔgɔya fɔlɔ o kɔrɔ an bɛ se ka kɛ ka taa donc nin kɔrɔ ye 150 k'o tila 21 na walima 15 k'o tila 21 na k'o tila 2 la o tɛ donc nin b'a jira 150 kɔnɔ 21 sigiyɔrɔma joli bɛ yen wali 15 kɔnɔ 2 sigiyɔrɔma joli bɛ yen o tɛ yɔrɔ 7 bɛ sɔrɔ parce que n'an ye 8 ta 8 sigiyɔrɔma 2 16 an bɛ tɛmɛ o ka ca donc 7 an ka 7 lajɛ 7 sigiyɔrɔma 1 o ye 7 a bɛ bɔ fu de la o tɛ se ka kɛ an bɛ 1 fara a kan a bɛ kɛ 10 ye a bɛ kɛ 10 ye 10 ka 7 b'o la a tɔ bɛ to 3 o tɛ ni 1 in an b'o minɛlen to 7 sigiyɔrɔma 2 14 14 1 min tun bɛ yan o bɛ fara a kan de o bɛ fara 14 voilà o bɛ fara 14 kan donc 14 n'i ye 1 fara o kan a bɛ kɛ 15 15 n'i ye 15 b'o la o tɔ fu ye e m'a ye a tɔ tora 3 ye o ka 3 3 o ka dɔgɔ ni 21 donc o kɔrɔ ye tilani bɛ se ka jɔ ni nin yɔrɔ in na o tɛ o don an bɛna lajɛ n'an y'a sɔrɔ walasa an ka dɔn k'an y'a sɔrɔ an bɛ yan a b'olu de sigi yɔrɔma ɲɔgɔn na ka nin fara a kan n'a ma bɛn nin ma o kɔrɔ ye fili b'a la n'a bɛnn'a ma o kɔrɔ y'a sɔrɔ an ka taa 37 sigiyɔrɔma 21 1 sigiyɔrɔma 7 1 sigiyɔrɔma 3 an bɛ sira 1 bila 2 sigiyɔrɔma 7 14 4 sɛbɛ 1 6 7 an ka minnu kafo ɲɔgɔn na o tɛ 7 o tɛ 7 o tɛ an bɛ joli de fara a kan 3 7 n'i y'o fara 3 kan 10 bɛ fu sɛbɛ 1 minɛ ka 1 fara 7 kan 8 7 o tɛ
y'a ya bɛnna 700 ani 80 ma. o kɔrɔ ye ni jateli ni sɔrɔla. Donc, fili bɛ yen dɛ. Awɔ. Mais wa lajɛ n'a y'a sɔrɔ ouais a bɛ 30 ani 7 voilà 30 ani 7 7 a tɔ bɛ to 3 ye tɔ bɛ to 3 ye donc n'u y'a d'aw ma fani 7 a tɔ bɛ to 3 ye donc u b'a d'aw ma k'aw k'a kɛ tan donc n'a y'a kɛ karamɔgɔ yɛrɛ ɲɛ b'a la ka ban donc a b'a corriger a kɛcogo fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ a y'a kɛcogo sɔrɔ voilà. An bɛna nin na sisan a bɛɛ ye o kɛcogo kelen ye kɛmɛ kɔnɔntɔn ni 90 k'o tilan 53 la donc an bɛna kɔnɔntɔn o ka dɔgɔ ni 53 ye donc an bɛna fɔ 2 la donc an bɛ jateden 2 de ta yen nɔ donc 99 ni 9 53 sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ wali 9 kɔnɔ 5 sigiyɔrɔma joli bɛ yen 9 kɔnɔ 5 sigiyɔrɔma joli bɛ yen 5 sigiyɔrɔma 1 ni yɛrɛ tɛ 5 bɔ donc 5 sigiyɔrɔma 1 de bɛ sɔrɔ a kɔnɔ 1 sigiyɔrɔma 3 o tɛ 3 ye o ye 3 ye a ma sigiyɔrɔma kɔfɛta de la o fana ye bɔ nin kɔfɛta in de la donc 9 ka 3 b'o la 6 1 sigiyɔrɔma 5 9 ka 5 b'o la 4 an bɛ fu jigin donc 400 ani 60 k'o tilan 53 la wali 45 k'o tilan 46 voilà 46 k'o tilan 5 la o b'a yira 46 kɔnɔ 5 sigiyɔrɔma joli bɛ yen 5 sigiyɔrɔma 7 35 5 sigiyɔrɔma 7 35 ye 5 sigiyɔrɔma 8 o 40 5 sigiyɔrɔma 9 45 i m'a ye o bɛ se ka bɔ a kɔnɔ mais n'an ye 9 de don n'i ye 9 bila yan nɔ 9 sigiyɔrɔma 3 o bɛ taa fo 20 ani 7 n'i y'o bɔ 30 la donc i ɲɛ b'a la o tɛ se ka bɔ fu la f'i k'a kɛ 30 ye donc 3 bɛ minɛ n'i ye nin sigiyɔrɔma nin na o bɛ 45 ma n'i ye 3 fara o kan dɔrɔn a bɛ tɛmɛ nin na o fana bɛ caya n'o ye i ɲɛ b'a la donc an bɛ jigin ka na 8 na o tɛ 8 ani 8 sigiyɔrɔma 3 24 24 o tɛ se ka bɔ fu la walasa 20 yɛrɛ ka bɔli daminɛ fu la f'an ka 20 joli fara kan 3 donc 30 24 bɛ se ka b'o la 30 24 bɛ b'o la a tɔ bɛ to joli 6 an bɛ nin 3 in an b'o minɛ 8 sigiyɔrɔma 5 o bɛ taa fo 40 n'i ye 3 fara kan 43 43 o bɛ se ka bɔ 46 la a tɔ bɛ to 3 donc 36 o ka dɔgɔ ni 53 ye o tɛ o kɔrɔ ye an bɛ se ka jate jɔ nin yɔrɔ in na an ka taa k'a yir'i ko fɛn in bɛɛ kɛlen don mansinw kɔnɔ ka ban 90 ni 900 ani 90 k'o tilan 53 donc i m'a ye 18 ani buruburu dɔɔni sɔrɔ la maintenant bon machine an kan ka nin yɔrɔ yira mɔgɔw la ayi n kan ka nin yɔrɔ yira mɔgɔw la machine na RSI bɛ bɔ cogo min na machine na tɔ o bɛ dɔn cogo di machine na parce que machine na n'i y'a don nin kuru in na fisaya dɛ nin t'a ye n'i ye dilanni ta sisan machine b'a bɔ tan de machine b'a bɔ tan an b'a dɔn cogo di ko a bɛ bɛn nin ma k'a tɔ ye nin ye machine na dɛ bɛɛ k'a kɔrɔbɔ ni nin dir'i ma tan i bɛ nin bɔ a la i b'a kɛ moins i bɛ moins 18 kɛ
mɔgɔ yɛrɛ k'a lajɛ moyen 18 filɛ i bɛ dɔ bɔli ta i bɛ 18 ta a bɛna joli ma fu ani buruburunin 66 wala 67 9 2 4 i ma la ka ja tilani ma kɛ 53 la i b'a sigiyɔrɔma 53 la a tɔ tora joli joli de bɔra 36 o 36 de filɛ nin ye donc ni ye nin don machine na ni machine y'a bɔ tan i b'a fɔ ko a bɛ bɛn 18 a tɔ bɛ to joli sisan i bɛ 18 bɔ nin bɛɛ la i bɛ nin bɛɛ ta i bɛ 18 bɔ a la ka sɔrɔ sisan k'a tɔ sigiyɔrɔma 53 la n bɛ misali wɛrɛ di a lajɛ 9 an k'o tilan 2 la a bɛ bɛn machine b'a bɔ cogo di machine ko 9 k'o tilan 2 la a bɛ bɛn 4 ani buruburu 5 ma bon 4 ni buruburu 5 an mago tɛ buruburu jate la an bɛna sɔrɔ cogo di an k'an ta lajɛ o tɛ joli de bɛ sɔrɔ 4 sigiyɔrɔma 2 8 9 ka 8 b'o la o tɔ 1 voilà ɲɛwala machine ye a tilani bɛɛ kɛ walasa an ka gɛrɛ machine ta la i b'a dɔn a bɛ kɛ cogo min na an bɛna taa la ɲɛfɛ quoi n dan ye dɔrɔn n bɛ gɔri bila yan n bɛ fu fara nin kan a tɛ kɛ 10 ye yan a bɛ kɛ 10 ye 10 2 sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ 5 sigiyɔrɔma 2 10 ka 10 bɔ 10 na ɲɛwala ni machine bɛɛ ye jaabi kelen sɔrɔ a bɛɛ kelen mais comme an mago tɛ virgule na fɔlɔ ni machine y'a bɔ tan anw kan k'a dɔn cogo di k'a kan ka bɛn 4 ma a tɔ kan ka to 1 machine na a bɛ nin ta yɔrɔ min bɛ virgule ɲɛma o tɛ 4 ye a bɛ 4 bɔ a la o tɛ a tɔ bɛ to fu ani buruburu 5 tilani kɛra 2 de la a bɛ nin sigiyɔrɔma 2 la donc a bɛ bɛn 1 ma donc machine a bɛ kɛ tan de donc 1 de ye anw ta in 1 ye sisan voilà ni 1 in dɛ o de filɛ an ta in duguma yan dɛ donc an ta in jaabi bɛ bɛn 4 a tɔ bɛ to 1 mais machine na n'i t'a kɛ cogo dɔn i tɛ se ka rɛsi bɔ quoi ni rɛsi i tɛ se k'a bɔ a bɛ bɔ cogo di n'i ye tilani kɛ yɔrɔ min bɛ virgule ɲuman fɛ i b'o de bɔ i ka jaabi la o tɔ sisan k'o sigiyɔrɔma tilanda la k'o sigiyɔrɔma diviseur la c'est comme 9 divisé par 2 ça fait 4,5 vous faites 4,5 moins 4 4,5 moins 4 multiplié maintenant par 2 ça va vous donner 1 c'est ça le reste a ko machine na tene donc il y a la akili de fɛn ninnu don machine kɔnɔ effectivement voilà donc ni tun ye ka nin ta kɛcogo yira de parce que dɔw bɛna ta machine na dɔrɔn n'u y'a ta machine na machine bɛna nin de bɔ u bɛna ye ko an dun ko tantɔ ko donc an y'a jɛ donc walasa u ka da la k'a sɔrɔ la u ka nin 18 in ta u k'o bɔ nin bɛɛ la a tɔ min bɛ to u k'o sigiyɔrɔma 53 la a b'a yira k'a fɔ ko a tɔ bɛ bɛn 36 ma donc ni tun ye ni tilanda ye 3 ye et tilanda ye 2 ye donc hali ni 3 don o kɛcogo kelen don voilà donc ɲɛfɔli dɔrɔn don maintenant an bɛna taa sisan gɔriman kafoli la an ye kafoli gansanw kɛ ka tila ka gɔrimanw kɛ dɔbɔli la ka dɔbɔli gansanw kɛ ka tila ka gɔrimanw kɛ sigiyɔrɔmali la ka sigiyɔrɔmali gansanw kɛ ka tila ka a gɔrimanw kɛ tilani fana na ni tun ye tilani gansanw ye an bɛna a gɔriman kɛ voilà On a 37 minutes. Ok. Alors continuez. Klani min bɛ kɛ ni tilanda 2 ye o ma ban tilani min bɛ kɛ ni voilà tilani min bɛ kɛ ni tilanta gɔriman ye bamanankan na tɛ tilanta gɔri tɛ ge
min bɛ kɛ ni gori tilanta gɔrima ye voilà o kɔrɔ ni gɔri bɛ tilanta la misali la sisan a gɔri ka gɔri bila donc a gɔri ou bien a buruburu c k'o tilan b la a bɛ bɛn q buruburu fana bɛ k'o la d a tɔ bɛ to nin dɔ ye voilà ale bɛ tan de ni gɔri bɛ tilanta la min kan ka tilan ni gɔri b'o la o tɛ a bɛ taa cogo di an bɛ misali fitinin di fɔlɔ ka sɔrɔ ka taa misali belebelebaw la o tɛ hakili la o faamuya ka di o bɛ faamu voilà bon mɛtiriw bɛ nin dɔn ka ban an bɛ 6 ani buruburu 3 an bɛ n'o tilan 3 la jama k'a ye 700 bon an ka tɔ t'an kunfɛ kɛcogo dɔrɔn de don 700 9 3 buruburu 50 ani 1 an bɛ n'o tilan misali la 4 na an ka lajɛ an ka nɔgɔmani ta ni mɔgɔ min sera ka nɔgɔmani faamuya dɔrɔn i b'a ye i bɛ dɔɔni faamuya ka nɔgɔn kosɛbɛ n'i bɛ nin kɛ tilani kɔrɔlen bɛ kɛ cogo min na i bɛ tilani kɛ ten n'i sera gɔri min na dɔrɔn i bɛ gɔri bila jaabi kɛrɛfɛ a banna an bɛ tɛmɛ an bɛ tilani kɛ ka na n ta ye yan an bɛ nin ta kɛ o bɛ bila yan n'an bɛna pan gɔri kunna ka na kɔfɛ yan an bɛ gɔri bila gɔri fana bɛ bila yen quoi donc 6 an b'o de tilan 3 la fɔlɔ o tɛ donc 6 kɔnɔ 3 sigiyɔrɔma joli bɛ yen 2 tɛ 2 sigiyɔrɔma 3 sigiyɔrɔma 3 o tɛ 6 ye o 6 ye ka 6 bɔ 6 la o fu ye o ye fu ye voilà o de ɲɛ b'a la an bɛna na yan an tɛ fɛ ka gɔri pan gɔri fana bɛ bila yen i y'a ye donc an bɛ 3 jigin 3 siyɛn joli b'o kɔnɔ 1 sigiyɔrɔma 3 o 3 ka 1 bɔ 3 bɔ 3 la o fu ye an ka lajɛ mansin bɛna min d'a ma ka fɔ an ka lajɛ mansin bɛ min d'a ma n'an y'a kɛ dɔrɔn an b'a a fɛngɛ yira k'a yira dɔrɔn a ɲɛdɔnnen don 6 buruburu 3 k'o tilan 3 la mansin in da min de ye k'a kalan ta kalan faransɛ la 2,1 2,1 2 buruburu 1 2 gɔri 1 a bɛ kɛ tan de wa a bɛ don mansin kɔnɔ tan de bon u bɛ ni pour que walasa nin ka don sisan mansin ninnu kɔnɔ u bɛ nin bɛɛ lajɛlen ni tilan donc n ko misali ni kɛ ka yira la i bɛna ye sa a bɛ don mansin kɔnɔ cogo min na mansin kɔnɔ tura bɛ sɛbɛn cogo min na a lajɛ n tɛ 3 ye u b'a tilan 2 la ni k'o tilan nin na 1 de bɛ yen a tɔ ye 1 ka nin fana tilan 2 la fu a tɔ ye 1 i y'a ye donc u b'a ta yan sisan k'a yɛlɛ donc 2 ale yɛrɛ bɛ bɛn 1 ani fu ma 3 ale bɛ bɛn 1 ani 1 ma a bɛ fɔ nin de ma ko binaire mansin kɔnɔ a bɛ don ten nin bɛ bɛn 3 ma cogo di a ma tilan 2 la nin kɔrɔ de ye ko 1 k'o sigiyɔrɔma 2 a siyɛn fu k'o fara 1 k'o sigiyɔrɔma 2 siyɛn 1 2 a siyɛn gansan o bɛ bɛn 1 ma 1 sigiyɔrɔma 1 o ye 1 k'o fara 2 siyɛn 1 o ye 2 ye 2 sigiyɔrɔma 1 o ye 2 1 ye attention o 2 ye a bɛ bɛn 3 ma y'a ye donc 3 bɛ bɛn ordinateur kɔnɔ 3 tɛ sɛbɛn tan o 3 bɛ taa ni ordinateur ni téléphone ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ 2 bɛ taa ni ordinateur kɔnɔ i y'a ye a fɔ nin de ma ko base binaire o la a fɔra ko ordinateur kɔnɔ ko jateden foyi tɛ yen 1 fu 1 fu fu 1 fu 1 o de la n'u bɛ fibre optique ninnu misali bɔ i b'a ye 1 1 fu fu 1 1 fu fu a bɛ na tan de i y'a ye voilà donc a b'a tilan tilan tɔ minnu bɛ to a b'o de ta
mati jate dɔ la fo ma ko classe o ye terminal mati dɔ ye oui voilà donc ni tun ye dɔrɔn k'a yira machine kɔnɔ a bɛ don cogo min na hali ninnu virgule ninnu bɛ don cogo min na a bɛ don cogo bɛ donc i y'a ye a bɛnna fila a bɛnna o ma o tɛ donc a tilan cogo de ye nin ni mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka nin kɛ u b'a kɛ cogo di o b'a dɔn k'a fɔ ko 7 o ka ca ni 4 ye donc an bɛ jateden kelen de ta 7 kɔnɔ 4 sigiyɔrɔma joli bɛ kelen donc a b'a kɛ a bɛ na yan a bɛ na yan n'aw bɛna pan ka na 5 la o bɛ bɛn ni min fana ye jaabi yɔrɔ la a bɛ gɔri kɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka a tɔ kɛ ka taa donc mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka nin lataa ɲɛfɛ donc ni tun ye ni gɔri bɛ tilan t'a la kɛcogo wɛrɛ fana bɛ yen gɔri bɛ kɛ tilan t'a la a bɛ kɛ tilanda fana na misali la n bɛ nin kɛ a ye nin na gɔri bɛ tilanta dɔrɔn de la a tɛ tilanda la o tɛ an bɛna filanan na gɔri bɛ a fila bɛɛ la o tɛ an bɛ gɔri k'a fila bɛɛ la misali la 6 7 voilà buruburu kelen k'o tilan fila ani buruburu fila la n'a bɛ tan nin fana ka nɔgɔn kosɛbɛ jateden hakɛya min bɛ gɔri kinin fɛ o hakɛya de bɛ gɔri numan fɛ a bɛ nin bɔ yen ka nin bɔ yen a bɛ gɔri bɔ yen jateden hakɛya min bɛ kɛ gɔri numan fɛ yan tilanda la n'o o hakɛya kelen de bɛ tilanta fana ta numan kinin fɛ a bɛ gɔri bɔ yen misali la n'a bɛ tan n tɛ n'a bɛ tan nin ta ye fila ka gɔri kɛ nin ta ye kelen ka gɔri kɛ an bɛ gɔri kinin fɛ kelen fila saba o tɛ kelen fila saba i b'a kɛ tan mɔgɔ min ye nin ta tan ani nin bɛɛ ye kelen k'o tilan i y'a ye ni tilanna i bɛ gɔri k'a la cogo di ayi gɔri yɛrɛ de bɛ bɔ la hali n'i y'o tilanni yɛrɛ kɛ gɔri bɛ bɔ a la yɛrɛ voilà nin fana t'a la o kɛcogo kelen don i bɛ nin gɔri bɔ yen ka nin fana bɔ yen an ye tilanta min kɛ ni tilanda tun ye 2 ye nin tɛ nin sigilen ka na o la non sigira ka na o la voilà donc mɔgɔw b'o kɛcogo dɔn ka ban donc nin fana kɛcogo kelen de don an b'a lajɛ 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 donc nin bɛ se ka tilan nin na a bɛ se ka tilan donc nin n'a ye gɔri bɔ yen nɔ a b'a lajɛ 6 o ka dɔgɔ ni 22 ye o tɛ an bɛna fɔ 67 la 22 sigiyɔrɔma joli b'o kɔnɔ walima 6 kɔnɔ 2 sigiyɔrɔma joli bɛ yen a bɛ taa ten de maintenant sisan ni gɔri bɛ tilanda la a tɛ tilanta la n'an y'o o fɛnkɛ yen yɔrɔ de kan ka ɲɛfɔ mɔgɔw ye kosɛbɛ nin man gɛlɛn voilà yɔrɔnin min ɲɛ ka misɛn dɔɔni an bɛna don o de la nin yɔrɔnin ɲɛ ka misɛn dɔɔni an b'a fɛ n ko yanni a fɛnw bɛ ban ko i yɛrɛ bɛ se ka mati kuru di mɔgɔ ma non kuru bɛ di a bɛ di DMS TV mɔgɔ bɛɛ kan ka se ka mati kuru non kuru bɛ di voilà nin ye ka an ka fɛnw tiɲɛ yira o tɛ an ko ni gɔri bɛ tilanda voilà n'a bɛ tilanda la misali la n bɛ taa ni 7 nin o tɛ an bɛn'o tilan 2 ani gɔri kelen n'a bɛ tan jateden kelen dɔrɔn de tɛ gɔri kinin fɛ yan nɔ i
yan yɔrɔ fɛn tɛ yan. Fɛn tɛ yen. Ni jateden kelen bɛ gɔri kini fɛ. An b'o jate 10 ye. Ni 2 don 100, ni 3 don 1000. N bɛ segin a kan. Gɔri kini fɛ. Jateden joli bɛ yen? N tɛ gɔri yan. Jateden joli bɛ yan nɔ? Kelen. Donc o bɛ jate 10 ye. Ni 2 don misala n'a tun bɛ tan. O bɛ jate 100 ye. N'a tun bɛ tan o bɛ jate 1000. Voilà. Donc o bɛ kɛ cogo di? A bɛ nin sigiyɔrɔma 10 ka nin fana sigiyɔrɔma 10. Mɔgɔw ye nin ye. Ninnu kuma man ca. Yɔrɔnin min kuma ka ca dɔɔni. Ni mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ tɛmɛ 6e kan n'u tɛ yen faamu. O de ye nin. Misali la. Ale ni gɔri bɛ yan. N'a tɛ yan. An ko ko jateden joli bɛ gɔri kɔfɛ yan? Kelen. N bɛna an b'a bɛɛ misali de. Bon, n bɛ kelen fara nin kan. Ni nin don. N'an bɛna nin tilani kɛ. Nin tilani in kɔrɔ. An ko jateden kelen de bɛ gɔri kini fɛ. An b'a bɛɛ sigiyɔrɔma 10. O kɔrɔ ye i bɛ nin ta k'o sigiyɔrɔma 10 ka nin fana ta k'o fana sigiyɔrɔma 10. An b'o de kɛ. A lajɛ an ko n'an b'a sigiyɔrɔma ni ninnu bɛ yen dɔrɔn a banna an bɛ kelen sigiyɔrɔma ninnu bɛɛ la ka donc nin bɛ bɛn 78 fu bɛ n'a la. Yan ta a bɛ bɛn 21 fu bɛ n'a la donc joli de bɛ gɔri kɔfɛ? Kelen. Donc ɲɛ b'a la gɔri taara ka bɔ yen, nin ye gɔri bɔlen ye nɔ. Donc ola nin kɔrɔ de san n'a bɛ nin tilani kɛ fu de bɛ fara nin kan o bɛ bɛn ne ma. Tilani tɛ kɛ abada ka gɔri to tilanda la, o tɛ kɛ. A faamu? Bon kun min na fana o tɛ se ka kɛ. Bon n'an nana k'an bɛ don kɔnɔ cogo dɔ la, o ye cɛman ye kosɛbɛ. Mais n'an sera kilasi 9 programme ma kosɛbɛ, an bɛna ɲɛfɔ. Donc i y'a ye gɔri kelen de bɛ yan. A bɛ i n'a fɔ ni n y'a faamuya sisan, an ye terrain ci gɔri kan dɔrɔn ka fu kelen de fara a kan. An y'o dɔrɔn de kɛ. I y'a ye? O tɛ? O don. Ni yan don. Kelen. Fila o tɛ? Donc an bɛ yan sigiyɔrɔma 100 ka yan fana sigiyɔrɔma 100 walasa i ka da la ko nin tilani kɔrɔ de ye nin ye. A lajɛ an bɛna an ka fɛngɛ ma 78 a tɛ? An b'o tilan 2 ani buruburu 1 a bɛnna 37 an ka jaabi sɛbɛn 37 buruburu 14 o tɛ? O don. N'i y'a ye n'an ye gɔri to yan ɔ yan an ye gɔri bɔ yan ka na n'a ye yan an ka na n'a ye 780 k'o tilan 21 37 buruburu 14 i y'a ye a bɛɛ kelen. Donc nin tilani in kɔrɔ de fana ye nin ye. Donc n'o ye tiɲɛ ye mathématique ye normalement baara b'a la. Ni nin don dɔrɔn i dan ye 1 fila o tɛ? I b'o 0 fila i b'o de fara nin kan yan nɔ. Ka sɔrɔ ka gɔri bɔ yen. Ka gɔri ta ka bɔ yan. A banna. O dɔrɔn de bɛ kɛ. Non faamuyara. O kɔrɔ ye ko nin kɔrɔ de ye san 1 8 9 1 fu k'o tilan. Non. A kun de dɔrɔn ka gɔri bɔ tilanda la. O de tɛ se ka kɛ, gɔri tɛ se ka to yen k'o kɛ quoi, fo gɔri ka bɔ yen. Gɔri bɛ bɔ yen cogo min na o de ye nin. Wa ni maa min ye nin kɛ ani nin machine a bɛɛ ye jaabi kelen. A bɛɛ ye kelen. Ni kelen don fu kelen. Ni fila don fu fila. Ni saba don fu saba. Ni naani don fu bala batan. I y'a ye? O dɔrɔn de don. Donc n'a sɔrɔ sisan nin tun ye an ye fɔlɔ kɛ gɔri tun bɛ dividende de la n'o ye tilanta ye gɔri tun tɛ tilanda la an tila k'a kɛ gɔri bɛ tilanda la a tɛ
kilan t'a la ni gɔri b'a fila bɛɛ la ni gɔriw kɔfɛ n'o o hakɛya ye kelen a bɛ gɔriw bɔ yen maintenant ni gɔriw kɔfɛ ni hakɛyaw tɛ kelen ye ni hakɛyaw tɛ kelen ye sisan a tɔ tora o kelen de misali la n'a sɔrɔ n'a b'an bolo tan an ka nin bɔ yen nin kun faamuna ka ban nin kun de k'a jira ko nin tilani jaabi de bɛ bɛn nin ma o kelen min filɛ nin yan nɔ fana jaabi bɛ bɛn nin ma k'a jira dɔrɔn gɔri bɛ bɔ yen ten de nin na dɔrɔn a bɛ tɛrɛn ci nin kan ka fu dɔrɔn sigi yan o y'a bannen voilà donc n'u gɔriw hakɛya tɛ kelen ye sisan voilà ni ne b'a kuncɛ ni mɔgɔw m'a faamu o ma yɔrɔ minnu faamu u k'olu bila ka na commentaire la siɲɛ wɛrɛ an b'o ɲɛfɔ. An b'a ɲɛfɔ. Misali la sisan n'a bɛ tan tɛ nin na jateden kelen de bɛ gɔri kini fɛ nka yan jateden saba de bɛ gɔri kini fɛ a tilani bɛ kɛ cogo di an ko ni yan dɔrɔn de bɛ jate tuma bɛɛ ni jateden kelen bɛ yan nɔ a bɛ sigiyɔrɔma ni 10 ye ni jateden tun ye 2 ye o bɛ kɛ ni fu 2 ye voilà an bɛ nin bɛɛ de ta k'a sigiyɔrɔma 10 na a filɛ an b'a sigiyɔrɔma 10 na o tɛ a bɛ bɛn nin bɛɛ ma fɔlɔ ka sɔrɔ ka fu kɛ kelen fila saba kelen fila saba an bɛ gɔri bila o tɛ an bɛ nin fana sigiyɔrɔma 10 na filɛ kelen kelen donc nin bɛ bɛn 47 ma donc n'i y'a jateminɛ a bɛ n'a fɔ gɔri bɔra yan nin fana ta bɔra yan a nana a kɛra ten de gɔri bɔra nin na nin fana gɔri bɔra ma segira kɔfɛ ni kelen a segira kɔfɛ ni kelen n'a sɔrɔ sisan ni kelen wɛrɛ tun bɛ yan n'a tun bɛ tan kelen fila o tɛ lajɛ kelen fila donc gɔri tun bɛ bɔ yan a tun bɛ na yan de donc tuma bɛɛ kɔfɛta in de bɛ jate tilanda ta in o dɔrɔn de gɔri kɔfɛta bɛ jate kɔfɛta dɔrɔn donc ni fila bɛ yan nɔ a bɛ nin sigiyɔrɔma 100 la ka nin fana sigiyɔrɔma 100 la i b'a ye gɔri bɛ bɔ yan tuma bɛɛ n'a bɛ ni gɔri bɛ yan a bɛ pousser ka na yen nɔ walima fu bɛ fara a kan o dɔrɔn pe de don donc a bɛɛ ye tilani kɛcogo kelen voilà donc ni ne tun ye ka tilani bakurubaya di mɔgɔw ma dɔɔni n'u ma yɔrɔ min faamu kana ɲina k'a bila commentaire la voilà donc an bɛ fɛ k'a fɔ ko bi walanda an bɛ se ka kuncɛ yan n'o tun ye tilani ye donc Aziz yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na ni min ma min faamuya dɔrɔn o k'a bila commentaire la don wɛrɛ n'a nana a bɛ tila ka segin a kan o la donc an bɛ se k'a fɔ a ɲɛna ko bi tilanda kun ye Aziz yɛrɛ yɔrɔ dɔ bila o bɛ se k'o kɔrɔ fana kɔrɔ kɛ a ye fasira mais maa dɔ caman y'a ye kɛra la o bɛ se k'a kɔrɔ fana bila tuguni n'u y'a kɛ o mago tɛ k'a la an ka jaabi kɔnɔ u yɛrɛ bɛ se ka prévu kɛ k'a lajɛ n'u y'a sɔrɔ n'u ma sɔrɔ voilà problème t'a la donc an ka foli b'i yɛrɛ fana ye bi tilani baro la ok DMS TV walanbolo filɛbagaw ou bien DMS TV school an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni wagati na an minnu sigilen bɛ ka émission lajɛ k'a fɔ ko bi anw y'a Aziz wele tuguni n y'a fɔ a ɲɛna dɔgɔkun a bɛ ja ninnu sɔrɔ an ka YouTube sanfɛ n'o y'an ka chaîne YouTube ye pour que aw bɛ se ka walawalali k'o la cogoya min na bi baroda kun bolilen don min ou bien bi walanda o kun ye tilani ye m'a dɔn ala minnu bɛ ka lajɛ nin wagati na a ye caman faamuya en même temps Aziz tilana k'a fɔ n'an ma yɔrɔ min faamuya a y'a bila commentaire la ni an nana an bɛ tila ka segin o kan pour que aw bɛ se ka faamuya kosɛbɛ ne b'a fɔ ala k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ DMS TV ka walanbolo la.